Marilu ni Jesus Nargas b'a la ka magoɲafɛn dɔw san k'u lasegin tungaladen sɛbɛntan dɔw ma, olu minnu b'u ka siranya jira na ka kɛɲɛ ni tungalatagala sɛbɛntanw gwɛnli lakanabagaw ka ko ye. O don in na, u ye dɛmɛ lase dutigimuso dɔ ma min ko ale la papala a ka baarada la. O ma sɔn k'a ɲɛda jiran, kuma tɛ k'a tɔgɔ fɔ, bawo a sirannen don k'a kana gwɛn. Muso dɔ nana anw ka baarada la ani k'a fɔ ko ale bɛna weleli kɛ tungadenw ka koɲɛnabɔso la ko ka anw bɛɛ kofɔ. O kɛli ni sisan cɛ bɛ dɔgɔkun kelen bɔ, ne ma bɔ n ka du da fɛ fɔlɔ. O de la a y'a munumunu ka ɲɛsin Mijos mɔgɔw ma. Vargas n'a furumuso ye o jɛkulu sigi sen kan sigida yiriwali kama, k'a sɔrɔ wariko nata t'a la. A dabɔra Chicago dugudenw dɛmɛli de kama. Mijos bɛ a dɛmɛ ni nɔnɔ ye, sumanjalanw, shɔ, furufuru ani sogo. Tuma dɔw u bɛ minnu dɛmɛ, olu bɛ tila k'u ka nafolo bɔlen lasegin. Nka tuma caman, Vargas n'a muso de bɛ baara in kɛli musaka bɛɛ b'u yɛrɛ kun. Anw bɛ jigiyantanw jigi tugu. Anw b'anw jilaja ka dɛmɛ lase mɔgɔw ma minnu bɛ siran k'u ka ciw kɛ wali ka taga n'u denw ye kalanyɔrɔ la. Anw bɛ dɛmɛ don o mɔgɔw ma ka se k'u ka ɲɛnamaya latigɛ ko ɲuman sɔrɔ. Vargas n'a muso ko olu ka dɛmɛ sera du 25 ɲɔgɔn de ma ka bɔ jamanakuntigi Donald Trump ka fanga tali la ka na se sisan ma, ani a kɛlen ka tungadenw ka lahawulata gwɛnni ko fɔ. U ko olu ye u se kɛ kosɛbɛ, nka ko kɛlen kundama de ka dɔgɔ kɛta yanga kɔrɔ. Ni aw minnu bɛ jamana kɔnɔ sira nɔgɔlenw fɛ, aw jateminɛlen don dɛ, bawo a tɛ se ka bɛn cogo si jamana ka sariyaw ka sɔsɔ. Aw kana ɲina ko tuma o tuma ni aw donna sira nɔgɔlen fɛ jamana kɔnɔ, o ye karɔ gɛlɛya wale de kɛlen aw fɛ. Trump ka mara fangaso y'a lase ko a ka ca ni tungaladen sɛbɛntan 11,000 ye minnu minɛra a ka mara fanga wagati dɔgɔkun 2 fɔlɔ kɔnɔ. Maria ni a ɲɔgɔn tungaladen dɔw ka lahala cɛ ka jugu kosɛbɛ, nka o bɛɛ la ale bɛ Mijos sɛbɛ waleɲuman dɔn a ka cɛsiri kama. Ne b'a ye ko Ala bɛ ne fɛ ka a kun kɛ nin mɔgɔ ɲumanw ka dɛmɛ sɔrɔli ye. Ne kumada yɛrɛ ka dɔgɔ bi kosɛbɛ nin kɛwale ɲuman in kunkan kuma la. A n'a ka siranya bɛɛ, a b'a dɔn ko a janyara a surunya la, don dɔ a na bɔ a ka du da fɛ. Enrique Garcia Fuentes tɔgɔ la, k'a lase Lamisa Sangare.